Konatec. Assalamu alaikum les jama. Donc an bɛna continuer n'an ka Python na jeu programmation ye. Donc an bɛ fɛ ka bandit ninnu de dessin. Fɔlɔ la, an jɔra an ka cɛ dessin dɔrɔn écran kan. Nin bandit ninnu ye gabakurunin ninnu de natɔ ye. N'a y'a lakɔlɔsi, an ka gabakurunin ninnu bɛ ka bɔ droite la ka taa gauche la. An m'a faamuya. Mais présentement, comme image bɛ nin na, mais an bɛ niveau min na, image t'anw ta la fɔlɔ. Donc ne ye nin réduit sisan ka na an ta k'a la, a bɛ n'a ye an ka acteur dɔrɔn de bɛ écran kɔnɔna na fɔlɔ, bandit yɛrɛ t'an ka écran kɔnɔna na fɔlɔ. Mais présentement, an bɛ fɛ k'an ka bandit fɛnɛ kɛ i n'a fɔ rectangle ni ou bien carré fɛn kɔnɔna na fɔlɔ, et puis après an bɛ sɔrɔ ka image ninnu don a la. Et image ninnu tɛ problème ba ye, olu ye juste i bɛ image, hali n'a ye ne diya, ne bɛ photo kunkolo ta k'a bila rectangle ni nɔ la, olu tɛ fɛnba ye quoi. Mais programmation yɛrɛ faamuyali de ye gɛlɛmama yɔrɔ ye. Donc mɔgɔ minnu ma abonné n ka chaîne na, a bɛ se ka abonné n ka chaîne na, bien sûr, pour les vidéos à venir également. Donc an bɛna continuer. Donc an bɛ nin kɛ tuto 7 ye, et puis ça an b'a fɔ création de bandit. Création de bandit. Création de bandit. Ok. Bon, donc an ye création de bandit créer. Donc n'a nana sisan, an kun bɛ niveau min na halisa, foyi ma bɔ a la. N bɛna clic droit kɛ ka lancer. Donc ne y'a lancer, a yɛrɛ b'a ye, c'est la même chose. Mais sisan an kan ka bandit, an kan ka bandit de créer. Pour que ka bandit créer, an ye acteur classique créer cogo min na, an bɛna bandit fɛnɛ classique créer ten de ka sɔrɔ k'a dessin écran sanfɛ. Donc o kɛli, c'est pas compliqué. An bɛna classe dɔ définir. Yan nɔ yɔrɔ la, on va définir, an bɛna fɔ classe bandit, et majuscule comme ça, bandit, entre parenthèses, comme n'a hakili b'a la yan nɔ, ni n yɛlɛla sanfɛ, a b'a ye ma pygame point sprite point sprite s majuscule, a bɛɛ ye kelen, foyi tɛ falen. Mais mun bɛna falen, an bɛna an ka bandit bonya de falen, ale n'a couleur, walasa u kana na ɲagami quoi. Donc on fait sprite présentement et pygame plutôt. Donc pygame point sprite point sprite majuscule. Bonsoir, ça va? Non, baasi foyi tɛ. A hakɛ to. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛ sɔrɔ ka na yan nɔ k'an ka k'an ka a initialiser. Donc an bɛ initialisation kɛ sisan. Ɲɛ ta yan nɔ, an ɲɛ b'a la. A bɛɛ ye kelen, foyi tɛ falen quoi. Au lieu que nin ka kɛ acteur ye sisan, nin bɛna kɛ bandit ye. Et puis au lieu que o dɔrɔn de bɛna fɛn dennin dɔrɔn de bɛna falen. Ɲɛ t'a la, taille de fenêtre ni taille de fɛn ninnu, an bɛna olu de falen. Pour que vidéo kana na jan dɔrɔn, n bɛna nin yɔrɔnin copier k'a coller. Et puis ka acteur falen k'o kɛ bandit ye. N t'a dɔn n'a y'a faamuya. A bɛɛ de kelen, foyi tɛ falen. Donc nin acteur in dɛ, an bɛna ale de kɛ bandit ye sisan. An b'a ye, c'est tout. Foyi tɛ falen. Et puis nin bonya mun filɛ nin yan nɔ, an bɛ se ka nin kɛ, n t'a dɔn, 30 par disons 15. Donc o bɛ kɛ i n'a fɔ rectangle modèle dɔ. Et puis sisan couleur in dɛ, n bɛ fɛ ka couleur kɛ rouge ye. Donc an b'a R, an b'o kɛ 250, ka nin kɛ 0 ye, ka nin fɛnɛ kɛ 0 ye. Donc nin kɔfɛ sisan, n'an y'a jateminɛ, an ka bandit créera. Mais an ma bandit foyi créer fɔlɔ. I ma acteur la, an kun ye instance dɔ créer acteur la. Mais an kan ka bandit fɛnɛ instance de créer sisan. Donc on fait comme ça. Créer une instance de bandit. Ok. Donc an bɛna sɛbɛn, je sais pas, bandit. Tɔgɔ min ka d'a ye, a bɛ se k'o da ka bandit ma. Ne b'a sɛbɛn bandit CD. Donc nin bandit CD ye, dɔ ye acteur ye, CD normal ye, o ye CD, o ye acteur ye quoi. Mais bandit CD ye bandit ye. Donc présentement an b'a kɛ bandit entre parenthèses, a banna. Donc an ye instance créer. Instance créer, an kan k'a dessin an ka écran kɔnɔna na. Pour que k'a dessin écran kɔnɔna na, n'an y'a jateminɛ yan yɔrɔ la, an kun ye acteur de dessin. Donc n bɛna sɛbɛn entre parenthèses acteur. N b'a bila commentaire la yan nɔ quoi. Acteur. Donc sisan an bɛna bandit CD de dessin. Donc foyi tɛ falen, ça sera la même chose. Donc présentement an b'a fɔ fenêtre point blit. Ok. Entre parenthèses, présentement an bɛ sɔrɔ k'a fɔ bandit cd point surface. An bɛna fɛn k'ale surface de dessin. Maintenant, virgule, a position. A position, n'an y'a fɔ, n'an y'a kɛ tantɔ dɔrɔn sisan, n'an y'a kɛ i n'a fɔ fɛnkɛ ta bandit cd, ka taa bandit cd point rect. Donc an bɛna rectangle ta k'a dessin position initiale de la écran sanfɛ. Donc n'an ka fɛnkɛ exécuter sisan, a bɛna ye mun bɛna kɛ. Présentement, bandit in dessin na an ka acteur sanfɛ. Mais n'an ka acteur déplacé, an ka bandit in bɛ yen. Bon, ni en fait ni mun fɔlɔ dessin, o de bɛ kɛ duguma quoi. Donc ni bandit in fɛnɛ bila sanfɛ sisan, par exemple ka exécuter, aw bɛna ye sisan bandit in bɛ yen dɛ, mais acteur in de dessiné don a sanfɛ, i m'a ye, bandit in bɛ yen toujours. Bon, présentement n bɛna bandit in position falen parce que a nɔrɔlen don coin na, o man di n ye quoi. Donc n bɛ se k'a kɛ tan k'a bila yɔrɔ min ka di ne yɛrɛ ye, n b'a bila 200 virgule x 200 et puis y 200. Donc ça nin y'a a dessiné yan nɔ. Bon, présentement n'a la kɔlɔsi, bandit tun bɛ ka bouger ka bɔ gauche la ka taa droite la, ka bɔ droite la ka taa gauche la plutôt. An bɛna essayer ka mun kɛ sisan ka bandit kelen in, bandit ninnu ka déplacement, an bɛ fɛ k'o de jateminɛ. Mais an tɛn'o kɛ nin épisode la, épisode nataw an bɛna essayer k'o programmer quoi. En tout cas, an cayara kulonkɛ la, assalamu alaikum, Konatek. Donc n'a mago bɛ code la, an bɛna lien bila YouTube vidéo dugumana na. A bɛ se ka taa tutoriel ninnu kelen kelenna bɛɛ la k'a jateminɛ n'a mago bɛ mun na, k'o code n'a ka code comparer pour que ka se ka avancer. Merci.